Maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba an b'aw fɔ an ka to dunkan na n'o de ye ani ɲɔgɔntuma ye a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ e min bɛ ka ne lajɛ ka se nin wagati ma n y'i fo o wagati folikan na ne tɛ bɛrɛ dɔn n ye denmisɛnnin fitinin de ye mais n bɛ fɛ ka n ka dɔɔnin fɔ n balimaw ye n'i ko maliyɛn an bɛɛ de bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la o y'an fɛ maliya ye hali n'i bɔra Mali ko kan ne hakili diɲɛ bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen na an nana diɲɛ kɔnɔ Ala de y'an na an bɛ segin Ala ma don dɔ la bi bi in na diɲɛ kɛra fɛn sugu dɔ ye n ka dɔɔnin faamuyali la n bɛ se k'a fɔ tiɲɛ don kow bɛ diɲɛ kɔnɔ mais ko ninnu bɛɛ nana an yɛrɛ taabolow la an ka kɛwalew olu de nana ni nin bɛɛ kɔlɔlɔ ye an ma n'o tɛ hali sini n'an seginna Ala ma an bɛ n'a ye diɲɛ a ka d'an ye a ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne faso Maliba n bɛ kuma de dɔɔnin fo la parce que bamananw ko ten ko ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna duminɛ la donc Mali de ye ne faso ye ne bɔra Mali de la ne kɔmɔgɔw bɔra Mali de la n'i ye maliyɛn fa maliyɛn de bɛ bɔ a kɔnɔ k'a daminɛ sanfɛ fo duguma a bɛɛ ye Mali kelen ye ne ye ne bolo fɛn minnu bɛ ka taa sisan farafarali an bɛ nin côté la an tɛ nin côté la an ka wulikajɔ kan ka kɛ fɛn minnu na ne bolo o kumaw tɛmɛna n b'a dɔn n bɛ se ka don dɔ gasi la e min bɛ ka ne lajɛ n ka kuma bɛ se k'i tɔɔrɔ komi a bɛ se ka bɛn i ma mais an bɛɛ de ye fasoden ye e man kan n'a ye ka tɛmɛ ne kan ne man kan n'a ye ka tɛmɛ e kan o kuma la sa an filɛ ka fɛn minnu kɛ ne bolo nafa tɛ nin si la mɔgɔ si ka ni i kelen ye bi bi na a kelen bɛ ne yɛrɛ kun ye ne bolo jamana in mako t'o la bi an tɛmɛna fɛn caman kan ko dɔw bɛ ɲɛfɛ ka na hali bi mais an ka ne yɛrɛ kun bɔ a la faso kanu kelen de don dɔnnibaaw dɔw bɛ se ka n lamɛn u tulo bɛ ka na ne hakili la faso kanu a fɔlen don k'o ye diinɛ baara dɔ ye n'o de ye tiɲɛ ye e kelen ka n'i yɛrɛ lajɛ ne kana n yɛrɛ lajɛ an bɛɛ ka faso in de bila sanfɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma an k'o kɛ damu ye an ka bɛn kelen ma n'an ma se ka sigi ka fɛn min dilan kuma bɛ wuli ka jɔ ni fɛn ninnu a bɛ se ka kɛ nafa b'a la dɛ mais ne bolo an kan ka wuli ka jɔ kɛ fɛn wɛrɛw la minnu tɛ nin ye ni ŋaniya kelen b'an na dɛ n'o de ye ne faso kanu bɛɛ na ne ɲɛ tɛ n yɛrɛ la fɔlɔ fɛn dɔ de bɔra ne na sini ma olu de bɛna ko dɔ kɛ bɛɛ kan k'i disi gosi ni i faso jɔli de ye i faso kanu ye o de ye la sa an bɛ sigi ka fɔ kɛ damu ye an kana wuli k'a fɔ an bɛ nin kɛ don dɔ la dɔ ka wuli ka nin kɛ don dɔ la dɔ ka wuli ka nin kɛ an bɛɛ ka hakilina kan ka kɛ kelen yɛrɛkun an k'o bɔ a la ne filɛbagaw n ka kuma bɛnna dɔ ma komi a ma bɛn dɔ ma hakɛto b'a kɛrɛfɛ nka hali bi faso in n'i ye maliyɛn fa maliyɛn de bɛ bɔ a kɔnɔ a ka di n ye an bɛɛ ka baara kɛ n'o wale sanfɛma fara dugumama kan an bɛɛ de ye kelen ye n'an y'o jɔyɔrɔ bɛɛ y'i jɔ o jɔyɔrɔ kelen na an ka laɲini ye mun ye an bɛ fɛ an ka kɛ cogo min na an faso kɔnɔ an ka laɲini bɛ sabati an bolo Ala yɛrɛ o de ka di Ala ye ayiwa hakɛto bɛ kuma kɔrɔ